farafina senantronta ɲɔgɔn kunbɛ b'a ta ko bisabanana bɛ k'i sɔn Côte d'Ivoire a bɛ ka ɲaga ka taga fɛ kabini sibirijan tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2024 na a ɲɔgɔndan daminɛna hakilina jiginna Mali bɛ kɛnɛ kan Mali ka poule bɔko sabanan ɲɔgɔndan bɛ 10 sini araba janvier kalo tile 24 san 2024 na ni nɛgɛ 17 dana gosira Mali heure la a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ stade Laurent Pokou la San Pedro o kɛnɛ kan Mali ni Namibi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali sirantolantanaw bɛ ye yɔrɔ min na Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw bɛ yen sɛgɛrɛ o de la Tunisie ni Mali ka ɲɔgɔndan kuncɛlen sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 20 Korogo Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ye Abidjan sira ta o don dugusajɛ Kari o don kelen u sera Abidjan u bɛ to Abidjan ka taa San Pedro ka taa o niyɔrɔ ta Mali ni Namibi ka ɲɔgɔndan na sira janyana dɔɔni Korogo Abidjan ka d'a kan tagama kɛra Tunisie ni Mali ka ɲɔgɔndan don dugusajɛ Boubacar Diakité n'a bɛ wele SAR farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Mali la an na masalala kari kɔnɔna na kari min ye kunnafonidilaw ta ka bɔ Korogo ka na Abidjan kunnasini Kari. Voyage ma janya mais a sɛgɛn ne bonyana dɔɔni parce que komi yɛrɛ ye an mɛnna baara la sɔrɔ donc ka tila ka soli ka wuli donc n bɛ se ka fɔ sɛgɛn de b'an kan dɔɔni. Na fɔli duman bɛ mobili kɔnɔ dɛ Mali foli b'a la u y'u hakili lajigin Mali la o tɛ. I b'a ye k'a fɔ mobili bolila ninnu u bɛ k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na u bɛ k'a bɛɛ k'a la denmisɛnninw bɛ k'u ta sɔrɔ a la mɔgɔkɔrɔbaw cɛmancɛ âge bɛɛ ta b'a la ambiance kɔni ka ɲi. E ta jumɛn ye cɛmancɛ wa mɔgɔkɔrɔbaw? Non a bɛɛ bɛ kun ne ma. A bɛna fɔ aw nisɔndiyalen don ka Abidjan ma gɛn dɛ. Oui an man jan bilen an bɛ sɔɔni kilo 10 ɲɔgɔn an bɛ don Abidjan donda la. O ni Korogo tɛna kɛ kelen ye. Bon Mali n'u bɛ kɛ kelen ye parce que bon Korogo ye région ye bon Abidjan ye faba ye ba bɛɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ surtout an bɛ taalen yɔrɔ min na o ye Abidjan nima yɔrɔ dɔ ye Koumassi zone. Laɲini ye mun ye kunnafonidilaw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen e yɛrɛ? Bon toujours que an ka bila condition na k'an ka baara kɛ bon an mago bɛ minnu fana na an k'an jija an k'olu sɔrɔ an k'an yɛrɛ respecter ka an bɛ jamana min kɔnɔ k'o sariyaw fana labato voilà. Nka halisa Mali Tunisie Mali o ɲɔgɔndan bɛ mɔgɔw kunna dɛ o baro bɛ kɛ waati yɔrɔ bɛɛ fɛ. Bon ne kɔni bolo o tɛ balinako ye parce que depuis CAN daminɛna bɛɛ ɲɛ bɛ équipe la bon c'est pas que quand on nana ko Tunisie bɛ nɔgɔya i n'a fɔ an y'a pilisi la sɔrɔ non Tunisie c'est mondialiste surtout que il y a bakuruba sarada la Tunisie qui a un chapeau de donc on va y aller coup comme ensemble donc au kunu tieni bi tiens no ma kɛ kelen ye an don cogo ma kɛ kelen ye donc o de kun bɛ kami bɛ mɔgɔw la ka yira bon an don cogo ɲɛna n'u ye u cira donc an fana bɛ u ci non c'est pas ça c'est-à-dire il bɛ se k'i sigi ni fɛn bɛɛ ni Coupe d'Afrique la i yɛrɛ ɲɛ b'a taabolo la déjà même à 2 journées jamana fila dɔrɔn de y'a ka den sɔrɔ pour le moment 8e de finale la quoi. O kɔrɔ Mali bɛ se ka se yɔrɔ jan ko bɛ ka taa cogoya min na. Quel qu'en soit an kɔni an ba sigilen don ka bɔ poule kɔnɔ o kɔni siga foyi t'o la bakuruba m'an bolo kuru 4 a kɛra cogo cogo an kɔni bɛ bɔ an bɛ taa mun na an t'o de dɔn ɲɛfɛ sinon an kɔni hakili latigɛlen taalen don 8e de finale ko kan. Ka kuma Mali Aigle kan samatasɛgɛw kɔni an ka Georges Atido lamɛn VOA lasigiden do Bamakɔ munna samatasɛgɛ ye Mali forobatɔn tamasiyɛn ye. N bɛna o de ɲɛf'u ye sisan wa an bɛ taga fo 1970 o waati la Mali ntolantanaw ka dege karamɔgɔ tun ye Allemagne jamanaden dɔ ye n'ale tun tɔgɔ ko Karl Heinz Weigang. O waati la o dege karamɔgɔ in ka timinanja kosɔn ale tun bɛ to ka Allemagne ntolantanaw ka fini dɔw de sama Mali ntolantanaw ma waasa ka se k'u dɛmɛ. Aw b'a dɔn cogo min na Allemagne olu ka ntolantanaw ka tamasiyɛn o ye sɛgɛ ye wa a tun bɛ na ni fini mun ye sɛgɛ belebele dɔ tun ɲɛgɛnnen bɛ o finiw sanfɛ. Ntolantanaw y'a latigɛ ka Mali jɛkulu kɔni k'o tamasiyɛn kɛ sɛgɛ ye dɔw fana b'a lase k'a fɔ ko a hakilina ko bɔra kunnafonidilaw de yɔrɔ nka a mana kɛ fɛn o fɛn san 1972 CAN o yɛrɛ la Mali sɛgɛw y'u pan k'u jija k'u kama yɛgɛgɛ ka taga fo finale la nka Salif Keita n'a tɔɲɔgɔn olu cira Congo fɛ kabini o waati fo kana se
se bi ma Mali tɔnɔntɔnɔw olu bɛ wele ko sɛgɛw dɔw yɛrɛ ko samata sɛgɛw. Ka kuncɛ poule D kɔnɔna na Bouaké juma tɛmɛnen Algérie ni Burkina Faso ye filani bin kɛ simasesi la celu fila fan fila bɛ fɛ a ɲɔgɔndan bɛ don poule tile filanan ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ o ɲɔgɔndan kuncɛlen Burkina Faso étalon ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ a ka kulu kɔnɔna na Kader Traoré VOA tɔgɔ la Bouaké. Fasolakaw le kɔnna ka jɔ yɛrɛ waati fɔlɔ la an min wele ko premier mi-temps tako filanan na Algérie ye o minɛ Burkina Faso ye jɔ ci tuguni ni o ka capitaine Bertrand Traoré Algérie ye o minɛ ɲani ni senatulon tan nin ka laban Hubert Velud ale ye Burkina Faso ka degeli karamɔgɔ ye. Il y a beaucoup de motifs de satisfaction et un petit peu d'insatisfaction. Nisɔndiya caman b'a kɔnɔ nka dusutɔɔrɔ fɛnɛ b'a kɔnɔ an k'an ka to ka baara kɛ tuguni yaasa ka se ka taa an ka qualification sɔrɔ an ka match laban na. La qualification le dernier match c'est comme ça on s'y attendait. Algérie ka degeli karamɔgɔ Jamel Belmadi ale ko ale ka cɛmisɛnninw kɔni o ye o sagona tanni kɛ. On a les occasions les plus franches, on est le plus dangereux. Anu yɛrɛ le occasion ɲɛnamaw sɔrɔ anu le o jatigɛ kɛrɛnkɛrɛnya la mi-temps fɔlɔ la o bɔra tuma na min na o sera ka bi don an na. Burkina Faso ka senatulon tan laban groupe D kɔnɔ o bɛna kɛ bi taratalon ni Angola ye Yamoussoukro dugu kɔnɔ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Bouaké VOA Bamara o tɔgɔra. Ani ne yɛrɛ Siaka Traoré VOA tɔgɔla Abidjan an lamɛnnen don VOA baraɲɔgɔn radio so Albayane kan Côte d'Ivoire a kan bɛɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnɛrɛ kɛnɛ kan CAN Côte d'Ivoire hukumu kɔnɔ